aywa ale bi an bɛ kɛnɛ kɔnɔ baro inshallah bi ni mɔgɔ ala min kɛ mɔgɔ garisɛgɛ ye karamɔgɔ bɛ yen o tɛ se k'o sigi ten tɛ se ka sigi ten dalu tan ɲɔgɔn na a ka di n ye a ka di dusukolo dɔ la dalu tan nka n'a kun kɛra fɛn dɔ fana na o fɛn fana ka fisa dɛ baro o bɛ se ka kɛ mɛ o fɛn dɔ fana ka di sabula mɔgɔw bɛ yen minnu tɛ yan sɔrɔ o fana tiɲɛ hali ma avion tɛ banna yan o tiɲɛ donc fo fɛn dɔ fana ka d'olu fana ma donc a ka lajɛ kosɛbɛ laturutigiw ko olu ka olu ye avion mikilinw de ye bari ni kulubali donc ko n'u sigi minikoro la bari wala kulubali jumɛn cɛ bi saba wa banankɔrɔ banankɔrɔ u bɛ yan cɛ bi saba de bɛ ayiwa n'i ko kulubali ka ban ayi an hakili bɛ taa kulubali ye kulubali ye n'i y'o fɔ an hakili bɛ taa kulubali cɛ bi saba de donc sɔɔni an bɛna miyanka kɛ cɛ an bɛna ale kɛ cɛ bi seegin a bɛ so kɔrɔ a bɛ so kɔrɔ a bɛ so kɔrɔ a dɔnfɛn tɔ bɛ yen an bɛna fɔ ale ma ko fayida karamɔgɔ a dɔnfɛn tɔ bɛ yen kunfinw ka fayida kuranɛ kosɛbɛ dɔ b'a ye nin ko kuma nin fɔ ne taara sɛbɛn kɔ mɛriya ka ca a sɛbɛnni t'a la o a sɛbɛnni kɔni t'a la bari mikoro tile masa a mago bɛ laduru la a t'a caman ba fɛ dɛ kulubali ni bari min bɛ se ka fɛn di mɔgɔw ma a k'a sɔrɔ n'a kɛra an k'a mɛn k'a fɔ tiɲɛ na bari mikoro fagalen don ne t'a dɔn jɔn b'a faga o a ma faga a ko bɛ to k'a faga c'est pas pour toi i tɛ laturu fɔ i ka français to yen sinon Mandela bɛ yen dɛ a dun bɛ k'an lamɛn a bɛ réseau sanfɛ k'an lamɛn a kana fɔ ko baro ka bulonba karamɔgɔw ka français fɔ ayiwa bari an bɛ k'i lamɛn bololanɛgɛ ko in kuma fana bɛ sɔn ka caya nka bari an b'i lamɛn laturu d'a ma kulubali bololanɛgɛ di Timo ma Daniel bɛ k'a kɔnɔ yalasa n'a banna ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ sisan ala k'i sɔn wari la mɛ se laturu yɛrɛ ma sɔgɔmada fɛ ni sɛ ye bo kɛ sɛ bɛna bo kɛ a bɛna bo fɔlɔ min kɛ i b'o bo fɔlɔ ɲini ka maamisɛnni ɲini ka barakante ɲini ka to k'a ka tasuma na k'i tigɛ jɔ n'i y'a ka tile o tile ala b'i sɔn wari la a b'a di ɲɔgɔn ma kulubali ok basi tɛ alihamdulilayi yanni ka tɛmɛ ni kuma ye kulubali ni bololanɛgɛ in banna bɛɛ k'a dɔn bololanɛgɛ in bɛ kuma bɔ 1000 wala dogocogo min b'a la n'a ka di maa min ye i bɛ se ka i ta bila i bɛ se k'a mara n'a ka di i b'a to i bolo la ça dépend ni an na tila ka kuma kan fɛnɛ donc an bɛ k'aw lamɛn inshallah alhamdulilayi ne ko laturu de ko nɔgɔmani na minnu ka nɔgɔn olu kɔni tɛmɛ an ka taa o sisan mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko e yɛrɛ haminen don wariko la sisan geniden 6 dɔrɔn ta geniden 6 i ka geniden 6 ta laturuden min bɛ yen n'o ye tasuma sisi ye o de ye laturuden Alahu Taala ye Alahu Taala de ye tasuma ye mais ale ye tasuma sisi mais e ka geniden 6 ta i ka Alahu Taala den kelen bɛ ci dugu ma i ka den 6 in da kuru kelen kelen bɛɛ kan i k'i hami da kan ni nafolo sɔrɔli ye sisan i k'a da tasuma la sisi ka yɛlɛ tigɛ fɛ i k'i tɛgɛ don a kɔnɔ bi tile tɛ ban n'i ma wari dɔ sɔrɔ ka bilen siga foyi t'a la alhamdulilayi bon ni mɔgɔ min mɔgɔ bɛ wari la sisan i bɛ taga walawala sanfɛ i b'a lajɛ yɔrɔ mun ni bin tɛ yen ni bin ma falen a yɔrɔ la yɔrɔ mun bɛ yen i bɛ segin a kan yɔrɔ mun bɛ yen ni bin ma falen a yɔrɔ la i bɛ taga yen nɔ yɔrɔ tɛ yen d'a ma dugu kɔnɔ yan min ka surun kulubali ye min ɲɔgɔnna di sisan geniden 6 très bien bon ni mɔgɔ bɛ wari la sisan gardien den duuru ci papier kan dɔrɔn i k'i hami d'a kan dɔrɔn sɛbɛnden ni kuru dɔrɔn i ka biriki bila a sanfɛ n'i y'a kɛ sɔgɔma tile tɛ bɛn ni dɔ b'i wele ka wari d'i ma mais sisan ni garijɛgɛko fana bɛ la k'i mago bɛ garijɛgɛ teliman na sisan e ka sɛfan den kelen ɲini ma nin ye sɛfan den kelen ɲini dɔrɔn u b'a fɔ laturuden dɔ de ma ko Musa ye 2 n'i ye Musa ci a kan a côté dɔ in na i bɛ masa Solomana ci côté dɔ in na
donc c'est comme Musa kele ani Solomana kele olu de bɛ ɲɔgɔn na sifante kelen na mais i mago bɛ garijɛgɛ la Ala ka karaba ye sisan i bɛ o kɛ Musa ni Solomana de ka Musa bila côté dɔ la ka Solomana bila côté dɔ la sifante kelen kan k'i hami da kan e ka balabala sisan i ka dusa n'i y'a dusa e ka fara ta dɔrɔn i ka taa bila bolifɛn senkɔrɔ bolifɛn ka yɛrɛ a kan mana kɛ ka siri min to i la dɔrɔn Ala b'o siri tigɛ ka bɔ i la n'Ala sɔnna yanni seli cɛ i bɛ musaka sɔrɔ. Boraka Kulibali n'i bɛ fɛ ka wari sɔrɔ sisan laturuden dɔ de bɛ laturu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a ma kɛ seju tirabuso fɔlɔ don tasuma don wa a bɛ bɛn kala duuru de ma sɔgɔmada fɛ astagfirullah nka mɛ gariya de ma gariya bɛ ci 1 2 1 1 laturu wahabu de don sɔgɔmada fɛ n'i wulila dɔrɔn bi k'i ta i ka gariya sɛbɛn i kini bolo kɔnɔ i k'i jija i ka adama sɛbɛn i numan bolo kɔnɔ Kulibali n'a ka di ye baara dabila i k'i sigi dɔ b'i wele ka wari di ma. Alhamdulillah. Kulibali mɛ ni bari ɲininka sabula o de la dugutigiw ye parce que yɛrɛ ko ale directeur bi a bɛ se ka kɛ kuba fana premier ministre ye a bɛ fɛ ka kosɛbɛ muso bolilen laturuden jumɛn bɛ min na n'a ye muso min bolila. Bon ni muso bolila sisan ne yɛrɛ bolo sisan ni muso bolila suko ni dugujɛjɛ a kana lawusina de b'a la lawusina ni muso bolila k'a fɔ ko muso bolila i muso taara i t'a dɔn muso in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i t'a kibaruya dɔn foyi mais e dun haminen don muso in na ko fila don tagasira fila don lawusina la a tagasira fɔlɔ n'i y'a sɔrɔ muso in ka fani kɔrɔ dɔ b'i ka so kɔnɔ i bɛ muso ka fani kɔrɔ in dɔ ta lawusina in taa i ka du bɔda la i ka du bɔda la i ka lawusina bila i ka lawusina kala fila in i ka ɲɛsin i ka du donda ma i ka lawusina jiso misaliya la lawusina kelen fila kelen fila donc fila min bɛ yen o sanfɛta in i b'o de se o de ye jiso ye donc maintenant i bɛ muso ka fini in da o kɔnɔ n'i ye muso ka fini in da o kɔnɔ i sigi k'i sugunɛ k'a kɔnɔ i k'i hami fɔ a la ni muso in nalen ye n terikɛ tile 3 jours b'i bolo muso bɛ na n'Ala sɔnna. Ne fa karamɔgɔ ale timo comme arajo la dɔɔni a ka gɛlɛn dɔɔni mais i kama min n'a f'i ye sisan a y'a kɔrɔbɔ sisan arajo kɔnɔ ni muso bolila mais exemple la n'a bi téléphone ta n'a bi mɔgɔ sɔrɔ mun b'a ka téléphone ta a y'a kɔrɔbɔ dɛ a ye lasana ci a nɛ kan dɔ ka muso wele téléphone na sisan sɔnni émission ka bila a bɛ yan sɔrɔ lasana a bɛ ci kelen fila ne fa ali timo a y'a kɔrɔbɔ sisan n'a bɛ mɔgɔ min ka téléphone ta a k'a ca nɛ k'a ka muso wele téléphone na n'a ye téléphone ta sɔnni émission ka ban a bɛ se yan n b'a dɔn ni mun ye o b'a kɛ. Allahu akbar dɔnni. Baro b'an bɔ fɔlɔ sɔrɔ la aw de ye laturudalaw ye laturu yɛrɛ kɔnɔ c'est à dire maa min bɛ yen n'a ye baara ɲini a sen t'a bolo a m'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen bɛ sɔrɔ laturu kɔnɔ k'a fɔ i bɛ se ka fɛn dɔ d'a tigi ma n'a y'a kɛ a sɔrɔ wa. Alhamdulillah ale tun bɔ n'a y'aw ɲininka laturu kɔnɔna dɔ la n'a ye kojugu ni na sira ninnu kan kojugu maa min ye baara ɲini a sen n'a bolo la k'a fɔ ko a ma baara sɔrɔ fɛsɛfɛsɛ baara ko hami de b'a la a ma baara yɛrɛ sɔrɔ a ka jitigi aliba papiye ta dɔrɔn bigi la jitigi alibayaro a den 7 ci papiye sanfɛ n'i y'a den 7 ci papiye sanfɛ i k'i sɔnni fara den tan tigɛ i k'a kala i k'a sɛbɛnden to i k'a bila i kɔnɔ karamɔgɔ ale tun bɛ i bɛ baara sɔrɔ yanni semaine kelen ka na. Bulu fɛnkɛ a tɔgɔ bari. Ne fa karamɔgɔ timo. Minnu bɛ ka taa sugu la n'u tɛ ka fɛn sɔrɔ a bɛ se ka laturuden jumɛn de ta a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ fo ka seli fili cogo min na mɔgɔw la. Très bien sisan kala la o bɛ ci kelen fila kala la o sɛbɛn siɲɛ 100 i k'a kɛ papiye sɛbɛnden i k'a bila i ka assiette jukɔrɔ i ka minɛnw bila a sanfɛ i bɛ feere kɛ k'i ka assiette feere k'i ka sabara feere kɛ. Ayiwa ala ka hami ala ka an bɛɛ hamiw dilan kosɛbɛ. mais i b'a dɔn dɔnni recherche de bɛ ka an jɛ bi. kosɛbɛ o de ko. sinon don o don ɲɛ b'a la cɛ tigɛ de b'a bɛɛ kɔnɔ. laturu a bɛ se ka kɛ ne ka baro bi ye mais n t'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ. e bɛ yan e muso bɛ Faransi i b'a fɔ bon su na n bɛ si fɛ yen
yɛrɛ ni kababu ma ye kojugu i b'a kɛ kosɛbɛ i bɛ si a fɛ cogo ma ni diya ni dugu jɛra ko tiɲɛ na si Allahu akbar dɔnni ye tiɲɛ mais a bɛ fɛ ka fɛn dɔ jira mɔgɔw la anw ka jɛkulu kɔnɔ bɛɛ n'i ka taasira don Mɛnɛkɛ Tarawele Naam. an mɔgɔ bɛ a mɔlenba sabu e ko to jɔ Yesu ni jukɔrɔ ka a yujugu Siga t'a la. nka an mɔgɔ bɛ den duuru de la tu bisimila olu bɛ duuru Bon, alhamdulillah rabbil alamin a diyara n ye mais duuru Mɛnɛkɛ kunkolo bɛ sɔn awɔ e ka kunkolo de ye mun fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n bɛ fɔlɔ mun na o tɛ tu bisimila ye o bɛ di maliyɛn cɛ bɛɛ lajɛlen ma a cɛ bɛɛ ni mun bɔra bi ni muso tɛgɛ ka kan fɔ i ka taa nin kɔrɔbɔ ko Mɛnɛkɛ de mankan don dolonbilenma i bɛ i jija cogo bɛɛ la i bɛ a fɛngɛ ɲini a finmani mun b'a kɔnɔ a ŋunna i b'a ɲini i b'a ji bɔ i bɛ koro kunkolo ɲini i b'o sisi n'i y'o sisi waati min na i bɛ nin ŋunna ci i b'a k'a la wallahi nin dɔɔni place i k'a si yɛrɛ ma i muso ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ k'a daminɛ npogotigi ma fo ka se sama a b'a bɛɛ lakale ɲina bilahi o ye bali o ye cɛ ye min fɔ nin ye cɛ ye Allahu akbar cɛ don o faamuna an b'o bɛ wari la bon alhamdulillah rabbil alamin wari nasira mun bɛ ni n dalen b'o la n'a ka teli ni yɛlɛmɛbali don ni mɔgɔ min bɔra sisan i ka taa kɔrɔbɔ wallahi wulibali don n'i bɛ bɔ i ka so da fɛ a fɔ tu bisimila ala na don jama girinna kira na don maa fɛnw y'a kanu maa jɛw y'a kanu kɛmɛ ka ne karisa kanu kɛmɛ ka ne karisa bonya kɛmɛ ka ne karisa sɔn nin fɔ siɲɛ saba i k'i ɲɛ sa don wallahi e n'i sɔnbaw ma bɛn e ka nin fɔ ka taga ka segin ka na k'a sɔrɔ e m'i gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ni yɛlɛmɛbali de don mais ka mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛna sɔrɔ olu man ni mɔgɔ bɛna bɛn fɛn o fɛn na n'o taara n'a sɔrɔ tigiw jaabi bɔla alhamdulillah ni o kɛra mɔgɔ la an ka ɲɛmaba fɛnnin dɔ de bɛ yen adamadenw bɛ jɔ an na mɛ n b'a fɔ bi a bɛ diɲɛ maa bɛɛ mago de la hami sugu o sugu n'a b'i la dugukolo in sanfɛ a b'a ɲɛnabɔ e b'a kalama o ye fɛn min ye o tɛ tu bisimila yɛrɛ fiyewu kamanaganko fan o fan dugukolo sanfɛ n'a nani na bɛɛ de bɛ ka ne mankan mɛn bi n b'a fɔ de aw k'a laɲini kɔrɔbɔli bolo ma hali n'a sɔrɔ san 10 hami bɛ mɔgɔ min na k'i ma dilancogo sɔrɔ a la i ka nin kɔrɔbɔ bani wallahi i bɛ sɛfan den kelen ɲini n'i ye sɛfan sɔrɔ i bɛ n'a da o tuma n'i ye sɛfan in da hamu mun b'i la i b'i ka hami da sɛfan in kan i bɛ situlu ɲini i b'a mɔ sɛfan in na sumaya yɛrɛ tɛ ban yɔrɔ min na dɛ k'a fɔ ko sumaya sigira yɔrɔ min na bi sini sumaya t'a yɔrɔ la o ko tɛ o tɛ se k'a ɲɛnabɔ sumaya tɛ ban yɔrɔ min na pewu taa dingɛ sen i ka fɛn in don i k'a datugu i y'a kɛ haju la dugukolo sanfɛ a bɛ ɲɛnabɔ mais ne maa min wele faama kiri la bon alhamdulillah rabbil alamin n'u y'i wele faama kiri la yanni i ka taa i ka se o ma ye ka na girin ka taa dɛ min y'a kɛ lamɛn n b'a di ma sese la a mɔbali i jɔ depuis suruyara yen na i jɔ i k'a fɔ tu bisimila kungo sogow jɛra ka jɛ siri sama kama ko ni sama nana wa sama nana sama donna fu sama bɔra fu a fɔ i ka tilen o ma bilahi i ni masaya de bɛ bɔ o yɔrɔ la nin ye wulibali de ye bon fana tɛmɛnen kɔfɛ ne mago bɛ jamana a bon alhamdulillah rabbil alamin ne kanuba nin diyara ne ye kojugu kunkolo bɛ ka panpan lamɛnbaaw fɛn dɔ bɛ yen n'i b'a fɔ a fɔcogo fɛ hakiliman de b'a faamuya mais a tɛ se ka fɔ a fɔcogo yɛrɛ la mais n'a bɛ ka fɔ ka taa sira mun fɔ e de b'a faamuya i b'i jɔ de i b'a fɔ tu bisimila cɛ ma goya muso ye muso ma goya cɛ ye ne karisa kana goya muso ye ne karisa kana goya cɛw ye ne ko ala ne ka kira a fɔ a fɔcogo la ni a bɛ ka fɔ ka taa yɔrɔ min fɛ hakiliman b'a faamu n'i ye nin fɔ k'i ɲɛ salo ka taga ni e mago bɛ jama na n'i bɛ jama sɔrɔ n'i t'a sɔrɔ e de bɛ na o lakale a tigi b'a lakale e ɲɛna o b'a fɔ de wallahi ne ye yɛlɛmɛbali de ye Allah b'a mago bɛ tanga nin kelen na bon alhamdulillah rabbil alamin ni e mago bɛ tangana na alhamdulillah o ka ɲi kojugu kɛ mais tangala nasira dɔ bɛ yen a ka gɛlɛn komi a ma nɔgɔ ne ma o de f'i ye wa an ka ɲɛmaaba n ko dɔnni n'a kuma fɔra n bɛ yɛlɛ i ye maaw bɔ dibi la ko caman na dɔw ko ma k'ale 100 ni 50 bɔ nasira dɔ nɔfɛ ko ale mago b'o de la n ko cogo jumɛn ko ni mɔgɔ taar'i fɛ ka se ka a ka ji kɛ filen kɔnɔ k'a tigi k'a kun suli k'a ja ye n'i y'a tigi b'a ja ye ji la ne ko karamɔgɔkɛ e bluffeur ye o tɛ dɔnni ye mais y'a kɛ m'o fara dɔnni kan
go men ni be fek yi wa kemen ko ke ka o nyini no shi nyini ne no shi nyini ateke fladda ko fe ka siri ikata siri manguru shuna faka fili bala ka sakli wolo fla kon wolo fla na dro ikana funi ni ya funi film kura nyini ikat amugu kala ni mo tarife a fo karsa ikunsuli na ya kunsuli aba jaye jina ba fo ay mai ijugu yisiri ne donde wa ne ngalonde abika war mine donc abi fram gu war ka jila ebe ni yire laje baye itti ji nyire la pebe ba fo ko siri funi na est ma siri inshallah bo anga nyima ba e ko tangala ko o mo de be ola nyanga ko be o di ema adi chugo yira yire be balla ibado tangala mi yire ka juguni tangala yire bela jele yo bumbum bugulu la do niyaso ibi gela ibi noshi jala nyini ni noshi jala soro e ka farakan ka susu ni nyongo ko sebe kana foshkere ni susu ni nyongo ki ka den don ki kulji la ga se ki wulo flama e ka to ki dabal wallahi i jugo ya ba ere santa ala bina yirla idale wallahi afamra itrore ahaba timbo c'est numéro 1 boro mo be hakili dia nasi hakili dia delu sabla anga mo su be bala xam mo be delu zula kera qur'ana kera bulali so be do gade ba islamina so be kala misala tanya tu tema mi fo ko sobe o timnin ko fe ambe do qur'ana ko ay chama babe mo be na hakili jay mi mun keli kan ko sobe mi ko na ya flata afala san nukuru ka fala tansi ibasi be sem biuru fa wa no masino kimin bitu aflana rabbi zidni ilman mi fa kanya ko nafiya ni go faraka fana kimin bitu won ma sem biuru fa timo nin faranyo ga ibadati la mama dumuru so ma yana ka daga du abe difiti ni gala bami fogata nasiba nasimi dabaro timo amana fe me abto kumulla siga fuitola ko follow aflana jume ala to ko flabi nasi botola de ni re dumino ko wike don bayi ibe don soro ibe ko don soro afol folo way alimu aflana way hakimi ya alimu ya hakimu ya alimu ya hakimi babu wike me sam tansa ibe sabake ibe tanke ibe keme sabake ni dumino ni fanaka kana blade ibe ke don kala ibe ke ko na fane way alimu ya hakimi nan tamne ka boy fana ni ferge dursi la nganai ya hafizu ibo faraka ya alimu ya hakimu ya hafizu ya alimu ya hakimu ya hafizu ibo wurdi sen kemnan bidu kemenani ibi dumo fanaka inshallah ni nan tamna ko fana ibi tadala kharati kono ala ke fin busiri ba fo romna fa mablagul ilm fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim timoni ke tuko chambala me mun kan wona be iba se be shetan ibi so na fata se be shenshegi iba faranyonga iba di mo be hakilin ganyini dumur so ma be domi 15 minutes yana kadara ka na be dasu fana ba miti timona dumina niga hakili be dayel waqti jado wala fana be mo taje takli jay nyakli jabala no ye juma we hasbuna liman wakili ni alimu taala to me ko alimu ni ya gushi siyan saba ni alime kimin biduruli ni ya gushi siyan saba na da hasbuna liman wakili o kuma na mo mi rebe hasbuna liman wakili nasibo do keminan bidu dumuru so ga di do ni kami ali akli jaga farni to bela jeli Jesus ala ka barka do bagayo kumare bora mo ko fura mo ma ngene ko sube ko le yiri dumon ko sube ko fare bu dama ke la mantere kumare kuma bi bulu ya fam awe be tafe ay ebitari foforo boyo be kla ka tafo ay yiri talite ki ka kuma bana fura duru ka aho bayo mariam kilame d'accord adi mo ko sila sa aho ameka ko mo menno ke souffre fal bambula ibita sula bibe suzuvin ibita ko lo franza ibini ke hamida ni hamida ay ba do tala nyamando boy bo che o da da kabila ke frenga ay ba to bi ba ko bo ni yenge souffre fal bambula ba ni piu
ba ko se tlitan nani mo so far ba ba ni pi o tamane ka bono mo mu me ku ga de ka far ba ka cha no zinya na mai ba mi ka kandege iba yira tula ni ya yira atulu ibi to ka de mu tula ibi to ka mo na ni e mo na de ba ka mo na ka ba ti ka bana no shi o tamane ka bono mo mu me bana ku le me se ka bana ni su do fiyo ibita nje ulovla iba ni ke Hamid Daka ni Hamid Daka ndinya so bo iba ni fo ulovla kana ta Daka dula ke fo ina ka ke Hamid Daka iba to ba ku iga banala ba jira sugula nela ma jira bi mo jira mo mi se ka bana fo ke ati wu fiyo o temene ka bo no mo mu me ka bo bula bo ka bo bula I believe that tormi zale to sira ka iba ta ka sisi ibi situ kala ibi to ka amu bonyola ababa pin wote mane ka bono mo mu me ke konna bana kele do toro terni vu iba ni ku saba anali ku kele ani suku al tomolo ali ku kele ibna do ta ka to bina muna ibi dikala to ka mi ver tin nyekle so mata fe ver tin nyekle souffre ni melenga abi kona bana bapi mo len ci ma boyo nam inshallah rafa allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sallam allahumma azana shaykhana wa li sayyidina karima wa allahumma jalla wa fi gasu salaini sayyidina mawla abdul qadir jilani shaykhi wa shaykhina muhammad اللهم بحرمة ربي حق التاج العارفين شاء الله جلنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بألافو تمنين كوفي ترغيرا mare adi ngane badi ambala ka ka bana nasiraka alhamdulillah ambala ka ni wati la bana do kele no budde ko sabe ni chama ba do ko ma boduma ale bana mimbe ni adi ko fama ka bo ambala ka ko sabe ko munu be ga fu bo dum njuguma ni bona doro ko jija ma fo jirim ma ko dunu turu kada ka ni ko dunu turu mo chama ba le do ni cheni ke landi kasoro ali nyoko na nyali ke furafene kaddo ko bo jija doro be dunu turu ni no ya nyini akuru kelo no wasaka o ba to bi namu no bi shi du do ni bilala hake to ba la selji bi bi na yo ko fo ba ji do ni mi ke klina ni ka to yo na bo mo na jugo chugo ni ke klina ni abibla ote menen ko fe halbi ni o dunu turu kelen ta ka jete minen bina ka fo ambala ka do be haketo bala ba so lu ka kuli bise ka tike ka wati jangi atina odde ko mun ko kelen mun ka do be dunu turu kelen ni ni no ya so ba tubi nam mono bi shitulu ka la be miti veru biti nye kele sokoma e shufe no buda ka se semeni kelen mo na la ka je ni la da tira ka wati jangi ni ni ke ala solama la da bina na chokola hali be ni o nasra kelen ta ka jeti ne ba so ambala ka do fene be ke to ba ka ba so nulu ka la da na til la fiya e so fiu udde gumi munu ka dra ma fo jiri ma ko ngolo be ngolo dini de ni ka sa nu ya sa be dunu turu ko kele ni ko faraka kani be do da kala ka to bi nam mono ka di kala no bu da ka mi veru ti nyekili se semeni kele ma ni ala ka je fe mi de kumbu so bi bo ala pe ni ngora mbala ka ulamba di kerengere ma mo be ka ko kono bi funu ku yere ma bi ta so do bi kono bi funu fo ka dansa ko o de ko mi mo mun ka doro ko ko ji o ka zo nye dili ani ku je dili ni ni sunsun fin dili ka do daga la ka to bi nam mo no ka di do ni kala ka mi veriti nye kile sokoma abi shufe ala ka je kono funu mana ke chugo ni mo mi aken ke chugo la o tiki na ala jorai hali bi ka dambal ma bela jeri ma ko ni jirin nasra fanaka kada ka ni adi bana fura ka di tangana fanaka o ku ji dero ka dugali ni kuru kele ni dugali kuru kele soro o be zerenje kuru saba ni ka faraka jara kuru saba ba da fa bi be kuru wulu la mo bandi ni so bo do ni nu mo soro ka misiri da bo ni kana do daga kono ka ji ka
a kɛrɛnkɛrɛnma n'u sera ka baji ni kɔnɔna ji de sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka fura in tobi u k'a koko 3 kɛ n'o ye cɛ ye nka koko 3 bɛɛ bɛ kɛ tile kelen par exemple ni fura in tobi sɔgɔma i b'a koko fɔlɔ kɛ seli fana lansara i bɛ 2nan kɛ mɔgɔw dali i bɛ 3nan kɛ ni muso don koko 4 baro ala ta kɔfɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo la ala b'i kisi ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma asra jumɛn na ka telima ha a jumɛn nafolo b'a karawali e nafolo 3 d'a ma ka kabari 2 d'a ma nafolo fura parce que an mago bɛ sultan kelen na sultan kelen an mago b'o la an mago bɛ so 7 la an mago bɛ so 3 fana na ani ni ye 2 wɛrɛ min fara a ma daminɛ so 3 la so 3 ka nafolo telima d'i ma n'a di mɔgɔ ma i b'a sɛbɛn 112 n'i y'a sɛbɛn 112 i b'a nasi kɔ i bɛna yiri dɔ bɛ yen nɔ bon bolo i b'o ladɔn ɲini k'o k'a la i bɛ gɔnɔ siɲɛ 1 dɔrɔn nka ale bɛ gɔnɔ wari hakɛ dɔrɔn 1 de n'a sɔrɔ i mago bɛ 100.000 na sisan i b'o de fɔ a la i b'a ko siɲɛ 1 tile 3 don i b'o sɔrɔ o 3 ye so 7 an b'o di o fana ye nafolo ko ye nafolo tile 7 kɔnɔna la ka 100.000 sɔrɔ ka se 1 million ma n'i y'a so 7 in sɛbɛn so 7nan o ye kori de n tɛ ci cogo fɔ n'i ye kalan 4 kɛ i bɛ kori 3 kɛ kori 3nan i mago bɛ wari hakɛ min na o don yen nɔ i k'a kɛ sɛbɛnni fitinin ye i ka woro dagara ɲini i k'a da sɔgɔ i ka sɛbɛnni ni siyɔri k'a don yen i k'a don yɔrɔ la funtɛni b'a sɔrɔ yɔrɔ min na tile 7 i ye wari hakɛ min don a kɔnɔ i k'o sɔrɔ sultan kelen an b'o di mɔgɔ minnu bɛ yen ni bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ an b'o di o kan an balimamuso walima an balimakɛ bɛn tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ na sultan ani kelen de sɛbɛn papiye jɛma kɔnɔ nka a korini ninnu na i bɛ a tɔgɔ dɔ don ka ɲɛsin ma n'a tɔgɔ dɔ ka ɲɛsin ma i bɛ di ani situlu mun a la i b'a don yɔrɔ sumalen la tant que o yɔrɔ kɔni ma ja bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ toujours sultan na n'i y'ale ta ale nafolo miliyɔn caman de ale a baarali de ma nɔgɔ mɔgɔ caman ma a ba bɛ yen a saga bɛ yen a sɛ bɛ yen nka an b'a ta donmɔrɔ jɛma na parce que o se bɛ mɔgɔ caman ye i b'ale nasi bɔ siɲɛ 711 n'i y'a nasi bɔ o la a nasi kɛ ka donmɔrɔ jɛma tobi k'a dun a dunlen kɔfɛ a si n'a kolo sisi k'a don tulu la i k'a mun n'ala sɔnna tile 14 kɔnɔ 3 million 4 o sɔrɔ 21 n'i ye nin 21 ta k'a lajɛ i bɛna ye sisan o bɛ se ka karabali kɛ komi a bɛ se ka nafolo fana di mɔgɔ ma nka an k'a di karabali na sira kan n'a sɔrɔ i mago bɛ baarada dɔ la sisan i bolila ka dɛsɛ i ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu a 21 sɛbɛn papiye jɛma kɔnɔ siɲɛ 1 dɔrɔn a korini ninnu na mɔgɔ min ye baarada ɲɛmaa ye olu tɔgɔ dɔ ye duguma i k'i tɔgɔ dɔ sanfɛ i ka papiye kuru k'a bila i kun mɛ n'i b'a kuru i bɛna di dɔɔni mun a la di nɔnɔ dɔɔni mun a la a kuru i k'a bila i kun a mana kɛ baara sugu o sugu ye tile 21 tɛ dafa fiyewu ka sɔrɔ min wele baro alhamdulilayi ne hakili la karamɔgɔ bɛ kuma na kosɛbɛ n bɛ karamɔgɔw fo ko ni ce kosɛbɛ cɛ 30 ye mari kelen min di laban na sisan baro ni bɛ don maramɔgɔ ye kalite 2 ye a dɔ bɛ a jaabi mina f'a kunna bɛ ni bɛ da la k'a bila kɔnɔ kosɛbɛ n'a ye sen 100 balo i fana bɛ sen 100 balo a y'i sɔrɔ fɛn na dugukolo ma se se ka bali tiɲɛ don dɛ n bɛ karamɔgɔw bɛɛ fo kosɛbɛ sɔnni diya la a ka kan fɛn min kɛ donc bɛɛ ye mɔgɔ de ye a bɛ ko mɔgɔ don k'a ta maa min b'a bɔ i sigilen ka dalu ta k'a d'i ma o bala i ka taa ka taa o la an b'a la dɔrɔn de la ka bɛɛ de san amina ayiwa waati tɔ man jan bilen donc an bɛ se k'a yira k'a fɔ fɛn minnu nana an bɛ maaw hakili jigin o la ni ala ye u don maa min garisɛgɛ la ani ka sɔrɔ ka dakuruɲɛ labanw fɔ nka sini ne bɛ n ka émission kɛ nka n'a dala ne dɛmɛ de kɛnɛ kan ne bɛ émission na sini ka sababu kɛ sini ye lundi ye ne y'a jira bɛɛ la baro san'an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ ni karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɛɛ fo sunkalo san o san b'an ŋɛnɛmaya alhamdulilayi fura minnu bɛ yen n'a bilala a bɛ yɔrɔ jan mɔgɔ ye b'a dɔn sini n'a bɔlen o bɛɛ bɛna sɔrɔ kosɛbɛ ka di mɔgɔ ma sinon nin tɛ sunkalo kɔni tɔ la kosɛbɛ
tey jii am ay mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ sugu min an b'a di ni ka dɔ fana kɛ mɔgɔ ye an dalen b'a la ten bi sabu an ye wele la ko mɔgɔ kana n'ala sɔnna ni dɔ fana kɛ an dalen b'a la ni ala ka jɛ dɔw ten baro karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ sigida kunna dɔn ni émission wɛrɛ minnu b'a la o b'a dɔn ni émission ye sigida kunna na bɛɛ k'o dɔn an ka émission de ye bulonba ye donc émission tɔw bɛ yen minnu bɛ kɛ su fɛ ni minnu bɛ tile fɛ donc an bɛ minnu kalama a tɛ minnu kalama sabula ne kɔni tɛ arajo lamɛn n'a bɔra bulonba la ka ban ni bɔra o y'a bannen de ye émission minnu bɛ yen n'an b'olu lakodɔn donc mɔgɔ bɛ kuma de ye hadamaden ni n'a mɔgɔ n'aw cɛla du kelen mɔgɔ du kelen mɔgɔ de nka bamananw ka kuma don ni yiri bonyana i yɛrɛ ka kuma dɔn bolofara de bɛ caya bolofara dɔw bɛ taa kɔrɔfɛ dɔw bɛ taa fili fɛ donc o ye adamadenya tacogo de ye donc karamɔgɔ o karamɔgɔ ye baara kɛ sunkalo kɔnɔ an b'a bɛɛ fo i n'a fɔ jiri kɛnɛ mɔgɔ an b'o dafalen o la an b'o bɛɛ fo sakɔ mɔgɔ olu ye sufɛmuso mɔgɔ ye an ka foli b'o ye hakili la lamini ni sabakɛw tɛ an ka foli b'a n'a ka karamɔgɔ bɛɛ ye ka na se dawude an ka foli b'a ye samakɛlakaw olu ma jan kosɛbɛ waati bɛɛ la i y'a samakɛ directeur donc an ka foli b'a ka jamaw ye tuma bɛ min karamɔgɔ ye min bɛ yen a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ bɛ yen tɛ min dɔn nka an kɔni bɛ arajo mɔgɔ bɛɛ fo donc sunkalo de don wa bɔrɔ an yafa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ nin tɛ nin tɛ an yafa bɛɛ ma an b'a ɲini o bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka yafa ma fana sabula hadamaden ni diɲɛla fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc anw nana ka na baara kɛ san o san bɛ nin baara kelen kɛ donc an ka baara kuncɛ don o ye bi ye émission kuncɛ don o tɛ bi ye donc o dira bɛɛ lajɛlen donc karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la Ibrahima Jɔnkolon Kulubali n'o ye arajo yɛrɛ tigi ye donc an ka foliba ye donc o la ani arajo baarakɛla bɛɛ o la an ka foliba bɛɛ ye donc n'ala sɔnna i ka kuma ye cogoya de don kumakan laban minnu b'a bolo kɔfɛ an n'olu di donc a seko ye don an b'a di mɔgɔ ka taa ni karamɔgɔ ye ji min n'i y'a ye o tɛ ka tugu ka tigɛ fɛ n'ala sɔnna n'u ye ji min daminɛ a bɛ ko jɛra yira mɔgɔw la dɔrɔn na min ni si tɛ kelen ye ala sɔn ko caman b'an bolo bɔn an y'a yira bɛɛ ka sisan ko dɔ b'an bolo n'ale ye sunkalo ɲuman ba maa maa sɛbɛn yɛrɛ bɛ sɔn ka nimisa dɛ a y'a fɔ mɔgɔ ye wa a tila ka segin a kan k'a fɔ a ma fɔ a fɔra bɛɛ ye ko kati bɛ yan maa o maa bɛ kati na nin kati ta sabula ko dɔ b'an bolo n'ale ye sunkalo ɲuman tɛmɛ bɔrɔ a tɛ kɛ basi ye ko a nana dɛsɛ nka an bɛna min kɛ o tɛ lakali bilen nka ni kati t'i bolo a kɛ don ni tɔw ye min bɔ i n'o ɲɔgɔn ta bɔ sabula n'ala ka ladon na ma ca bɛ nimisa n bɛ min ɲini o tɛ bɛɛ fɛ lomba kanubaa bɛɛ ka na kati ta donc o kana bila i bolo kɔrɔ ni kuma sera a ma don min na a k'a hakili ta b'i bolo donc o kɔni takuruɲɛ kelen n bɛ se ka min fɔ dɔgɔ ye ni ala taara ka jɛn sini ni ala sɔnna ma ayiwa karamɔgɔ Ali Tibo n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn minnu nana kɛnɛ kɔnɔ bi n'o ye jinɛ karafe sɛbɛn di ale dira kɛnɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ a bɛ tunu golo ye golo donc n'an bɔr'o la i ye nasi min fana di n'o ye 72 heures tile 3 donc a bɛ baara ni parfum ne ye dɔ bɔ ne ye dɔ bɔ ka nin bɛɛ bɛ se ka di jama ma o ma nɔgɔn dɛ an bɛ dɔ bɔ nka komi baara in a ka gɛlɛn garisɛgɛ dumantigiw b'a sɔrɔ nka sini ni ala n'a kira sɔnna ma min bilala yɔrɔ janmaw ɲɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ne maa wɛrɛw fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la sini ni ala ma baasi kɛ sini olu baaraw n'a sabati an na o baaraw ɲɛnamaya kɛnɛ kɔnɔ k'a jira k'a fɔ sunkalo kalo kelen kɔni an kɔni y'a baara ɲɛnamaya ta cogo la ka se ka an yɛrɛ lamɛnbaaw fo baro tamaro dira tamaro bɛ ka di a dira Daniel ma n b'a dɔn o y'a di daminɛ ni maa min ye tamaro sɔrɔ hali n'i ye kisɛ kelen sɔrɔ a la kosɛbɛ baro hamina min b'i la de b'o dɔn n'i y'a dɔn kana tamaro kolo kana fili a kolo kana fili yɔrɔ dɔ ɲini i yɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka i ka hamina ta kɛ k'a bila yen nkalonkɔrɔbalen de don k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ kosɛbɛ ni jaabi bɔra la a tɛna k'a bɛɛ ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ o ka d'a la mago kɛmɛ ni kɔ tamaro b'o de la kosɛbɛ kosɛbɛ a ye dɔ kɛ pale la ne hakili la o résultat bɛɛ y'o ye bɛɛ y'a ye fɛn caman bɔra a kɔnɔ nka a kɔni dira ala de kama kosɛbɛ ma fɔ maa se ka dɔrɔmɛ kelen bɔ a nɔfɛ minnu nana ka na karamɔgɔ ka fɛn ta a kɛra kado ye ka d'olu de ma donc n'i y'a tamaro sɔrɔ hamina min b'i la e de b'a dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc o ɲɛfɔ ala ye n'i tilala i ka tamaro ninnu masa min ye tamaro ninnu gɛrɛsɛgɛ la n'a ka tɛ kɔnɔbara la i ye fɛn o fɛn fɔ ala min ala ta bɛ ala b'a dilen ye nka a kolo i kan'a fili donc i ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini i k'a mara ye inchallah
Ayiwa sini sa n'a lajɛ maa damadɔ min fana ka dolo ma kɛ hali n'an b'a fɔ k'ale ci ma i ka se ka jaabi telefɔni fɛ donc mɔgɔw na a lamɛn sini ni ala n'a kira sɔnna ma mɔgɔw ka lamɛnni kɛ sini u b'a bɛɛ mɛn ni ala n'a kira